Nam. Anya soro. Anga mogobaw. Ana bimbaw. Olu ye fɛn ba de labɛn ka bila an ye. I ye tiɲɛ fɔ. I n'a fɔ jumɛn? Suyɛni. Dingani. Ka taa laban kɛ ni jɛnɛya ye. E ni ne kanu. I ma foyi bɔ i da kɔnɔ sisan ni tiɲɛ tɛ. N'o y'a sɔrɔ olu tun m'o bila an ye. Bi kun tɛ e ni ne sɔrɔ ta. Awa. Tuma dɔ la ne bɛ miiri i ɲɔgɔnna muso ɲuman, muso dawulama, muso min jelima ka di, i bɛ n bonya. Diɲɛlatigɛ ko o ko ni mɔgɔ b'a kɛ mɔgɔ kama i labɛnnen don ka bɛɛ kɛ ne kama. Ka tila ka n'a ye ko ne man ka se ma ni furu tɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ko in bɛ n degun. Danbetigi de b'a fɔ k'a b'a degun. Kɔntɛ minnu t'u miiri danbe la olu b'a kɛ ko fosi. Ne bɛ ka siran. Mun ye? An ka nin jɛba in, nin diyaɲɛba in, a kana na laban ni janfa ye. Ne bɛ ka siran o de ye. Kana siran janfa ye. Ka faso ni bulonda to yen, i kana siran fosi ye. Awa, i ka nin kuma in diyara n ye kojugu. Aw musow, aw ka kefe, o y'a sɔmi ka ja. N b'a fɛ i ka dugawu kɛ n ye dali masa kana janfa dusu k'o kelen latigɛ n kan. N b'o dugawu kɛ. Ala kana k'an fila si ye. An tɛ su na baro bila yan. E ko tɛ? Awɔ. Kena kai. Ay. Amshu sungalo. Tima. Na. Orbastila. Bastini. Isigi. Sumoko bari. Bastila ko. Tarasi. Sungalo I b'a kalama ko kelina toli. A bɛ hakilina caman bila mɔgɔ la. I t'a fɛ ka miiri mun na. Tiɲɛ don. Mɔgɔw b'o kuma in fɔ. Nka e ko tɛ kuma kɔrɔ ye wa? Ma d'a la ni tiɲɛ kɔrɔ don. Tima. Na. N bɛna baro dɔ b'i ye. A bɛna ne n'e bɛɛ lajɛlen nafa. N kɛra don dɔ Zozani ale wulila sɔgɔmada fɛ k'a bɛ taa fɛn ɲini
yaasa ka n'o da denw ma. Suruguba fana wulile sɔgɔmada fɛ. Ale ye tiɲɛ da. Nka Buguri y'a yira a la k'a fɔ o don tile man d'a la abada. Zuzani ye bɔkan kɛ jumɛn ye? Ko fosi tɛ Ala bɔ. Suruguba fana ko janto yɛrɛ la o de kɔrɔ cogo ka ɲi. Wara jibatɔ dɔ fana tun bɛ tu la. Ale fana wulile a y'a ɲini Ala fɛ Ala ka se ka sogo nɔgɔya ye. Ale k'o dun yaasa a denw ka se ka sin caman sɔrɔ cogo min na. I ma ninnu saba ye a bɛɛ lajɛlen bɔ kan olu b'u jigi sɛmɛ Ala de la. Kubama yɔrɔ ye jumɛn? U bɔlen ka taa fiɲɛkoloba dɔ de wulila. Zuzani siranna. A ye tuuni dɔ ye k'a bɛ boli ka t'i kun dogo yaasa ale na kisi cogo min na. A taar'i dogo yɔrɔ min na o ni wara jibatɔ in ka yɔrɔ cɛ man jan. A ma ɲɛ mun kɔ o y'o minɛ. Sentani o bɛ Ala deli yaasa Ala ka fɛn nɔgɔya ye cogo min na. Wa setigi fana ka Ala deli ye Ala ka se ka nafolo nɔgɔya ye cogo min na. A b'i n'a fɔ ne ni e ta in bɛ cogo min na. E ka Ala deli ye yaasa e ka ne sɔrɔ. Ne fana fɛn wɛrɛ de bɛ ne kunkolo la mun ni e fana tɛ kelen. I m'a ye diɲɛ bɛ tan. Baasi tɛ. N'i ka baro faamuya nka f'i ka dɔn k'a fɔ jija o tɛ dɛsɛ foyi la. Mɔgɔ ma n'i jija fɛn min na i bɛ nɔ b'o la. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. N y'o fana faamuya. Ne bɛ taa. Ayiwa. Hali n'i ma fɛn fɔ n ye n b'a dɔn ko sunɔgɔ bɛ ɲɛ la. Baasi tɛ. K'an bɔ su la. Amina. Fɛn suyanta tɛ yan koyi. Hawa, an na mɛ yɛrɛ de suɲɛ bi. Min da ka di la i k'i yɛrɛ tɔn ye. Mɔgɔ fosi tɛ kungo kɔnɔ yan nɔ. Aw bɛ fɛrɛ ka bin kan de. Tɛ n ka tafe bolo labila aw ye. N bɛ saya kɔrɔ dɔn ka n ka tafe bolo labila aw ye. Ja yɛrɛ ye muso ye koyi. Aw dun b'a la ka taa min? Karim de ko anw ma k'a ka misi de tununnen don. An bɛ ka yala k'o de ɲini kungo kɔnɔ. Baasi tɛ.
Niye Niye Wala niye Niamida kini Nifa Ikrobina Tagade Niye wala niye Sirigi Adungara cogo Sungalo ni mo foko yi Sungalo Tima be fe cogo mina Hey I kan jigini kuma I ba kala maka foka me tima mu Ekloma ni ko Tima be fe cogo ni ya kenne Atibone kerefa kuma shi Awo ne ka fota famsa nga yande to kuma fore Ni ya do tse ga ta fo Tima yi atonere ga ta fo Tima yi Akansa ne yi fama ne rebe ta foi Ka ta fo Tima ki ba fe a Ne rebe ta foi Oh mina ta fo Tima yi sa ki ko ki ba fe Chere la jugu foi te manifina ni banate ni era ta do abaga mufo na mo da do kuma nati Hey eche la to iba la katami Ne nyere de ayi abgata ne alasa Ebe sabi katami ba Musa Hey ay bata Salibe mu fo Salibe mu fo la to Salibe fe a Musa Ebe sabi katami ni sa ne aye ne nye abgata Hey Sali Sali mo ko la Sali tina fo Sali toy Munya ye ne re de nya aye ne nye Sungalo no ni mena ki nyini dogone la kani sigiyani fika do ka fo mogo nyini baga o yika mogo ba doy adungara jugole Tima tumandola mogo ga tu ikelena ki miriga ketawla oba mogo hakili lafiya kosobe mundumbe ne bi nyini alsa ko keleni la ina fo juma Sungalo ni basama jigi ni to bele
baasi foyi tɛ Awa ne mago b'e la a bɛ kɛra cogo I kɔrɔmuso ka ko a dun ye mun kɛ tuguni a dusuma ka go kojugu I b'a laɲini k'a lafaamuya waati mun na a tɛ sɔn ka wagati la fiyewu Mami e b'a dɔn dakara ne a ka kuma ma nɔgɔ kuma ni fitini a dusu bɛ bɔ nka kaba bɔra a cɛla dɔ in na ka na a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ye o de y'a kɛ tan ta I kɛ pewu ni n seginna ka bɔ yan n bɛ taa kuma a fɛ o dun bɛna waati joli ta a tɛ mɛn I k'i muɲu ni n bɔra yan dɔrɔn ne taa n'a hakili yira ɲɔgɔn baasi t'a la n'i ka kuma mɛn e kelen bɛ yan nɔ e tɛ siran ayi I tɛ siran fini ninnu man ca n b'u ko sisan sɔɔni dɔrɔn de yɛlɛ n y'o faamuya nka I b'i hakili to I yɛrɛ la kosɛbɛ n y'a mɛn ne bɛ na awɔ k'an fo Antle mun de bɛ e k'a ma ko e mako bɛ sɛ la an nana sɛ filɛ nin jɔnya fɔ aw ɲɛna sɛ bɛ bila bɔrɔ kɔnɔ nin y'an yɛrɛ ka sɛ de ne ta de kun don ne y'a mara n y'a di Mɔkutari ma n k'an ka n'a feere Salif ka sɛ de ye nin n tɛ Salifu ta ye nin y'an yɛrɛ ka sɛ de ye Oma suyani dabila dɔ b'aw faga zonden ninnu Salifu ka sɛ de ɲɔgɔn fɛ a bɛ nkalon kɔrɔbɔ électronique Bazumana Samake sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu Guana ka tɛngu dɔgɔtɔrɔso la mɛtiri kɛmɛ bɔ ɲɔgɔnko gendarmerie kɛrɛfɛ hami ni jɔrɔ min tun b'anw na film ko la ko nin y'o bɛɛ lajɛlen bannen chinois film Hindu film Nigérien film fo ka taa se Malien filmw ma u bɛ nin bɛɛ lajɛlen envoyé e bɛ jamana kɔfɛ o hami ka bɔ I la disque dur ordinateur casse pochette ka taa se encassable ma téléphone qualité o qualité k'e bɛ nin kɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yen bluetooth radio ka taa se MP ma di a bɛ nin bɛɛ lajɛlen feere nɛgɛjuru coupe 72 52 96 58 58 97 98 96 54 an tile ka diya somɔgɔw kɛra baasi t'i la a dun kɛra fama ye Kaja muso ka ɲɛ o ɲɛ f'a k'a sɔrɔ i bɛ cɛlasigiyɔrɔ la ne dun b'i nɔfɛ ne tɛ kulonkɛ ko la ne bɛ sɛbɛ de la fara ka bɔ ne la cɛ ninnu bɛɛ ye fasuka kelen de i ka ko ninnu na
Senga bonela. Kaja kai ne y'a faamuya. E tɛna ko foyi kɛ min bɛ ni dusu labɔ. Ne bɛ taa. Taga bɔ n fɛ. K'i tuguni. Mɔgɔ koloni. Bukɔrɔ I kun t'a la I ka Maru ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o kun bɛ sɔn ka wusa dɛ kuma nunu bebe ɲɛsira la ni ye munafiki den ye ne ma kan ka den ye dumuni kilela I ta sɔri kɔnɔ na figi den Tima. Kɔri basi t'i la? Basi t'i la. Nin de ye bɔtɔ ye min? E tɛmɛna ne sigilen na o. Yɔrɔ jumɛn? Ne tun bɛ kɔda la. Ne tun b'i ye koyi. Sisan ne y'a dɔn ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n ka ko ma bɔ I bolo. Nka fɛn min bɛ ne Tima kan n'i tun y'a fɔ ne ɲɛna ne tun tɛ taa la. Ko bɛɛ ye latigɛ ye maa tɛ taa k'i dakan to diyaɲɛ de don bi a bɛ ne de kan nka sini dangali ko la ne tɛ sɔn k'e danga o ni ko min ye sɔrɔ o ye ne de sɔrɔ. Tima ne yɛrɛ bɛ e ɲininka o Kaja tu kun o y'i balimamuso ye. Matu kun o y'i balimamuso ye. Siran tu kun o fɛnɛ y'i balimamuso ye. a bila I kunkolo la ko ne sunkalo ye balimamuso 3 kɔrɔkɛ de ye. N t'a fɛ k'i nɛgɛ k'i don ko la ko min laban ye ɲɛji ani dusukasi ye. Bi fɛ man di ne la o t'i n'a fɔ ko sini k'a tɛna diya n na. Basi tɛ n y'i ka kɔrɔfɔ faamuya nka n'i bɛ jɛn di yan n b'i ka bi sɔnni kɛ. Ayiwa basi t'a la.
Awa. Ina mahen kadi kudu. Claro. I b'a kalama ko ne bɛ ka siran e ka ko de ɲɛ nin wagati laban ninnu na. Mun na? I tɛ taa so. N'i bɛ mɔgɔ bugɔ ko la don o don n'a tigi tɛ k'a dabila o jaabi ye jumɛn ye? A bɛ jɔ a tigi la. N'i bɛ ka mɔgɔ kɔrɔfɔ ko la n'a tigi tɛ k'a dabila o fana jaabi don. Awa o laban tɛ foyi ye fo kɔrɔfɔli ka jɔ a tigi la. An k'an ka baro kɛ ko fɛn bɛ taa. Awa i ye kuma min fɔ i ye tiɲɛ de fɔ nka ne t'a fɛ e ka bugɔ kuma si n t'a fɛ e ka kɔrɔfɔ kuma si. Ne ko munna ni ne bɛ baro la e b'a fɔ sɔn ko ne ka taa so mun na? E ko hakilina don. O hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ min ka di i ye. Ne ma deli ka n ka bugɔli la yir'i la yɔrɔ. Ne bugɔra a bɛ bɔ ne la de. O de la ne t'a fɛ i ka bugɔ kuma si. Awa ni mɔgɔ tun bɛ se ka ɲɛnamaya in ta k'a di mɔgɔ ma ne tun b'a ta k'a d'i ma ka sabu kɛ i ka fɛ ye ani ka diya n ye. Ne y'a sɔrɔ o waritigi t'i ja dugukolo nk'ayi sanutigi t'i ja diɲɛ fangabatigiw t'u ja cɛ min b'a ja diɲɛ kɔnɔ i b'o dɔn wa? Cɛ min bɛ Awa ɲɔgɔnna sɔrɔ. Muso ɲuman sɔrɔ ye damu de quoi ka bɛn ne Awa ɲɔgɔnna fɛnɛ Ala t'o garisɛgɛ di cɛ bɛɛ ma. I ka nin kuma ninnu ka di ne sa. Awa kuma ninnu bɛ ka bɔ n dusukun de la o de la to kuma ninnu a bɛ diya i yɛrɛ ye. Muso ɲuman sɔrɔ ye damu de n t'a fɛ foyi ka don an cɛ n ka laɲini tɛ. Ka di n ye ka to i kɛrɛfɛ sanga ni waati wa i kɔrɔmuso de don n'o tɛ ni nin tun kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye o tigi tun na kɛ ne jugu belebeleba de ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n tun bɛ mɛn ka mɔgɔ min kɛlɛ yɛrɛ de. N y'a mɛn komi i ko n ka taa so n bɛ taa. O tɛ baasi ye ko n bɛ so fo. Naamɛ. Ka mun fo. Allah. Torai mini nema kangari da hey yalala Chowdo ila chietane faradaila Kɔrɔ e m'a faamu ko fingo de ye kelen u mɛnɛmɛnɛ ko tɛ kelen te Chowdo ma furu kɛ furu kelen kɛ ne bɛ fagada yiri la yala ye
Bisa, mau kau nak beli? Ante tu nak ni kan? Kamu akan nyaga biar. Ante, Amba, semua. basi tila. Korban sih. Aba, Ibu mau full fake dia mai. Walai. Sofo. Iyo ho. Why so nam de sana? Nana sana. Bitay dog ni da ya. Oh? Duni so ngado la. Bika chokore. Ma bitay ban fula do ya. Awo. Mbila mako ni. Mtafe ka mashiri ka fudu, wa mtafe fuku maka fanya. Imo na juna bile. Ni makare ke ka toka blogido. Musoro mana chetisi. Bi jarabi ala. Awa. Ye chemfo. Ni blogido. Ka so reglone no moko barela. Kati ko na di se rola. Orela to blogido mo na kama kumabe. Kunjanye ba la ila kunjanye ba mama dora surula kunjanye ba la ila kunjanye ba mama dora surula kunjanye ba delimani Njanye bahine bidilidela Nejanye ba la ila Njanye ba delimani Njanye ba yonege delimani Kunjanye ba la ila Kunjanye ba mama dura surula Kunjanye ba delimani Kunjanye ba yonege delimani Kijama lagi ya barala. Oh, nyamba. Dijere. Yeah.
Ne yɛrɛ tun ɲinɛna ne b'a fɛ ka kɛ Mali président ye. Président yɛrɛ e ma kalan wa i bɛ burusi kɔnɔ fɛnɛ e bɛ se ka kɛ président ye. I ye tiɲɛ fɔ président camanba de bɛ yen u ka histoire la u ma kalan ɲɛmɔgɔya gulonnen n'o dakan de la nka n'i ma k'a ye n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Ala y'a latigɛ mɔgɔ min kan n ka se k'an hakilina fɔ a ye i bɛ dɔ gɛn ka bɔ wo dɔ da la a taatɔ a bɛ wo in girin ɲɛmɔgɔya ye hakili de ye a bɛɛ tɛ kɛ ni dusu ye wa a bɛɛ tɛ kɛ ni nɛgɛni ye jamana in président ni ne k'a ye ne b'a dɔn kan ka dilan cogo min nka dɔ bɛ n'a fɔ ko nin ye fantan ka kuma de ye n'i sigira a la k'i t'a dɔn k'a bɛ kɛ cogo min n'an wuli a bɛna e ka arroseur mun b'a kunkolo la a tiɲɛnen de don n yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa dilan de a ye miniti 3 dɔ la awɔ n y'a mɛn n'an ka dɔ kɛ aware ne yɛrɛ de man ye fo ne bɛ ɲɛbɔ i fɛ munna sabula i n'i ka cɛ ka di wa a bɛ ɲɔgɔn kan fɔ i y'a tɔgɔ fɔ sisan fo k'an farigan si cɛ n kan ne ko e bɛ mun de kɛ a la dɛ ne ma fosi de k'a la ale kɔnna k'a faamu ne y'a yira a la k'a fɔ n'ale tɛ tun tɛ ne ka ɲɛnamaya la o de y'a to a fɛnɛ kɔnna k'a faamu ne ta i ma kɔn k'o faamu o yɛrɛ de kɛ mɛ ka ne sɛgɛn tan nka ne bɛ se ka mun de kɛ timinandiya n'i y'i timinandiya don dɔ a bɛ na sɔn baasi tɛ n y'a faamuya Atleba! Sirigi. Kɔrɔbaasi tɛ. Sirigi. Ne y'a f'i ye n'i bɛ kuma ne ma kana taamasiyɛn kɛ. N ko taamasiyɛn bɛ kɛ bobo de ye. Ne dun tɛ bobo ye. Sirigi a fɔ man di dɛ. N'o tɛ e tulo man ɲi. E ko mun? Foyi ne ma foyi fɔ. Hey, e tulo man ɲi wa? Tulo a man ɲi wa? N ye kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen faamu, n y'a bɛɛ faamu. Ne tun bɛ fɛ k'i bila I ka dingɛ ka dingɛ sen. Awɔ ka kɔlɔn de sen yan. Ka kɔlɔn sen wa? A ka ɲi Sirigi. N'o de don n bɛ taa dɔ nɔfɛ kɔnɔ o bɛna sen wariko t'a la koyi wariko t'a la. A ka ɲi Sirigi a ka ɲi. N bɛ taa nɔfɛ ka na sisan. A ka ɲi. Awa. Yalala. Mama. Tangwa. Farati. Nkɔrɔ ne y'a f'i ye ko kow finko ye kelen o mɛnɛmɛnɛ ko de tɛ kelen cɛw tɛ kelen bolodoganiw tɛ kelen wa hadamadenw tɛ kelen ala m'a diya e de la
ne ma dabɔ i dimini kama nka f'i k'a faamu ko hadamaden dɔw n'u hakili de bɛ ɲɔgɔn fɛ wa olu b'u hakili to musow la ka musow ka hakɛ dɔn. Fatumata. Namba. Fɛrɛ kɛ i ka tila ka ji kalaya ka di an kan ko. Ɲaamɛ ba. I kɔrɔmuso dun? A bɔra de bɛ surɔ ne ma ye tugun. O tɛ baasi ye. Tila i ka ji di an kan ko. Ba ɲɛgɛn kɔnɔ biriki in yɛrɛ kun tiɲɛnen don. Ne ye fɛrɛ kɛ k'a dilan. O ɲɛna. Ala k'i sara. I ni ce ba. Tima. Non. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ yen nɔ. Kɔri baasi t'i la? Baasi tɛ. Sunkalo ne kun bɛna dumuni dɔ dilan ka na d'i ma. Ma jaabi fɛn. Ahan. Nka n kun b'a fɛ k'i ɲininka i b'a fɛ ka dumuni sugu jumɛn kɛ? Tima. Non. Dumuni min ka di i yɛrɛ ye i bɛ se k'o dilan ka na. Ni ne nana ka na fɔ k'e kana na ni dumuni ye sisan a bɛna k'i kɔnɔ ko ne t'i fɛ walima fɛn wɛrɛ. Dumuni min ka di i ye i yɛrɛ bɛ se ka na n'o ye sabula bonya bɛ mande wa bonyamasegi yɛrɛ bɛ. Baasi tɛ. N'i ka kɔrɔfɔ faamu wa n b'i fo fana ka da i ka ɲuman kɛlen. O dun ye ɲumanya jumɛn? Sabula ne kun banna o kun bɛ kɛ ne bolo jigilatigɛba ye. N faamuya. Ne bɛ taa fɔlɔ. Ayiwa. Kaja f'i k'a dɔn furu kelen cɛnni o tɛ se ka k'i ka ɲɛnamaya cɛnni ye. I ye muso de ye i tɛ cɛ ye koyi wa i bɛ ka kuma i dɔgɔmuso min kan o b'a ka diɲɛ de bolo ma wa o bɛ ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲini. F'i k'a dɔn adamadenw taala ye furu de ye. Nin bɛɛ la ne bɛ fɛ ka garijɛgɛ kelen di ne ma i kana taa lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛw tɛ kelen. Maru aw cɛ ninnu kumakan nin ni k'aw nɛn don muso kɔrɔ a bɛɛ bɛ bamanankan de wagati bɛɛ la ta i tɛ fɛrɛ kɛ ka muso dɔ furu. E dara la k'o bɛ se ka kɛ wa? N'a sɔrɔ o tun bɛ kɛ sa m'a sɔrɔ o kɛra ka d'a kan e ka di ne ye de. Tiɲɛ yɛrɛ la i fasa jalen don. Ne ye nin bɛɛ faamu nka ne bɛ fɛ k'a ɲini i fɛ halisa i kɛnɛ ka kumakanw faamu ni hakili ye kosɛbɛ. N y'a faamu.
Fune, tiɲɛ na i sɛgɛnna. I sɛgɛnna dɛ. E ma deli k'a kɛ. Ayi, ne ma deli k'a kɛ. N y'a fɛn fɛn laɲini ko n b'a kɛ, ko n bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la. O si de ma ɲɛ. N y'a faamu. I ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen ye. A diyara n ye. Ala k'a diya Ala ye ten. Nka bɛɛ n'i ka hɛrɛ don ɲɛnamaya kɔnɔ, wa bɛɛ n'i garisɛgɛ don. An tileba. Aman tile. Nde. Na. E kun taara min? Ne kun taara yala la. Nde i sigi yɔrɔ kelen. A mɛnna ne b'a f'i ye k'i sigi yɔrɔ kelen. Maa si t'i to wolodentanya la ka wolo t'i na gɛlɛya la. Ne bɛ Ala ka nin kuma fɛn o fɛn f'i ye. Ne bɛ n'i yɛrɛ de. N'i b'a mɛn a mɛn n'i yɛrɛ. N'i t'a mɛn a mɛn n'i yɛrɛ. Sabula I ye muso de. Muso ka sanga tɛ mɛn. Muso ka fanga tɛ mɛn. Ba, e yɛrɛ de ka kuma ka ca. Ka taa kɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka bɔ k'a bɛ taa yaala dɔɔni ni m'o kuma caya. Ka kuma ka ca kojugu. I jɔnna ne ka bana na wa I jɔnna n yɛrɛ la. Nka n'i ye kungo o kungo sɔrɔ a la I yɛrɛ kungo de don. Nka mana gɛlɛya togo o togo ne jeli de ye wa ne jamu b'i kan. N y'a mɛn sa, o ma se nin bɛɛ la. N y'a mɛn. Timari sera awam kafanya ku mereka pun kita jam sini si kalian di sini mereka dapat dami mani kita jangan mahu lebih kali nami di muslim mungkin orang dia dapat dami mani akhirnya aku caman kɛ tɛ ka sɔrɔ mɔgɔninfin dan ye se de n'a tun b'a fɔ n fana ɲɛna n dadonna ko tɛ an bɛɛ cɛ de ye an bɛɛ hadamaden de n'i y'a dan ne ma muso bɛ nin jujuju la i nɔfɛ I b'i ɲɛsin a ma ka yira la I b'a fɛ walima I ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ I k'a nɛgɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ se ka jɛ ko cogo min. Mena tamasiyɛn tɛ tamasiyɛn ne ma mun yira denni na yaasa a bɛ se ka n to yen cogo min na a m'o faamuya ka tila k'a fɔ a ye da nin da o n'a ta bɛɛ a b'i n'a fɔ don o don o de bɛ k'a timinadiya e bɛ ka mun fɔ nin ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fɛn kelen min fana ka gɛlɛn ne ma o de y'o ye k'a fɔ ko n ka ɲɛsin a ma a ma nɔgɔn ne ma hali dɔɔni. K'i jɔ denmisɛnnin de don k'a kɔnɔ k'i b'a fɛ i kan ka dɔn I bɛ taa sira min fɛ o la ni ne bilar'i la I bɛ yafa n ma bari n dadonna ko tɛ ne yɛrɛ bɛ n ta kan kana ko I ka sɔn n kama diyagoya fɛnɛ mɔgɔ yɛrɛ don a tiɲɛ hakɛ t'i la nka n y'i ka kuma faamuya ne bɛ sira ɲini ayiwa baasi tɛ
ni kala filali nyari mo. Jenny dom son of it. Sabali, bluna. Orang nasi ye dia isara. Jadi mai ni kalainya mai di kalai filanya. Antle. Apa? Kaja. Dia tak tahu ini. Flavor, make a tiny. Kaja. Ni mau kau bela cik dolang. Kaja. Ni bela jadi apa? Mais akad ne ikana la afo neti frère ci sebe fo I jole nyam akad ne anga siga ngai kuma keliare Kaja ne kun fɛ ko I ka bɔ an fila ni ɲɔgɔn cɛ ka da ka I bɔra furu fɔlɔ la ni k'i bɛ filanan kɛ fo ka diya I yɛrɛ de fɔlɔ kunu ne bɔra Bafin fɛ yen Bafin Munai ne b'a dɔn I b'i maloya o de ma Kaja f'i k'a dɔn e kelen tɛ muso ye dugu in na wa npogotigini ka ca dugu in na fɛnɛ ɲi bi jɛ waati min o y'an kasagi kuma de ye diando bebe jigabo de bashi nyo famia sumuru netara bame awa awa nyame Tima, non. Ne afro, zero afro ni. Kako kaba akili jarabu foro. Ayo de fo.
ne b'a dɔn n k'a bɛn'o fɔ a kati ka gɛlɛn a lafaamuya man di. I bɛ min f'i ye i mun ko in laban ye de ta ye. I dalen m'o la